Ame wale nyuma dɔ fɔli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Aw minnu matarafalen don Chérif la Jabara ni Sura sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan. Jamukan min bɛna wɛlɛwɛlɛli kɛ aw ye bana ani bana nacogoyaw la walasa ne ni aw an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. O hukumu kɔnɔna na an ka bi kɛnɛya jamukan bɛna boli fɛn min kan ko kura o de bɛ tali kɛ coronavirus banakisɛ kan. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ sanga ani wagati dɔ bɛ ka fara coronavirus bana tigilamɔgɔw kan an ka jamana kɔnɔ. Bɛrɛ t'a jɛ tuguni an bɛ se mɔgɔ 2000 ma coronavirus banakisɛ bɛ mɔgɔ minnu na. A bɛ ɲini an fɛ ladilikan minnu n'olu laɲinina kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ n'o ye bɛnsɛnya waleyaw ye ka furancɛw don ani ɲɔgɔn cɛ ani ka an n'u na kisi ni bafɛti donni ye sanga ani wagati ba kan ka don waleya ninnu na. O de hukumu kɔnɔna na wulikajɔba kɛra ka bɛn ni arabadon ye Gabriel Touré kɛnɛyaso ka fara Ponji kɛnɛyaso kan jɛkulu fɛ jɛkulu min na bɛ fɔ a ma ko ACA walasa ka dankari kɛ nin banakisɛ in na. An ye fɛn minnu sɔrɔ olu kɛnɛ kan an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw la. Coronavirus carini diɲɛ fɛ diɲɛ seleke 4 jamanaw bɛɛ lajɛlen kunnadonni don. Gɛlɛya don min kelen don ka kɛnɛya ani sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen nakasi. Wa n'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a b'a yɛrɛ ye nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ. Bana de don min n'a bɛ to tarikuw la badabada la. Ka d'a kan bana de don min ye mɔgɔw kamana gan. Wa fɛnɛ bana de don min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ min bɛ adamadenw bɔnɛ u ni na sanga ani wagati. A mɔgɔ minɛta ka ca wa ka teli o ye teliya dan ye. Diɲɛ fɛ a ye mɔgɔ miliyɔn caman bɔnɛ a ni na. Ni havre de charité et d'abnégation n'u ye hakili sɔrɔ ka na dɔgɔtɔrɔso la ka na di banabagatɔ n'u somɔgɔw ma o ye ko ɲuman ye parce que ni banalen don ni nana dɔgɔtɔrɔso la i exposelen don ni bana in la ka tɛmɛ ni bɛ dugukɔnɔla kan parce que dɔgɔtɔrɔso la banabagatɔ caman de bɛ na donc o ye ko ɲuman ye mais hali bi ni baara in na parce que n'aw yɛrɛ y'a jateminɛ bi na mɔgɔ caman bɛ min tɛ masque don donc soit masque tɛ bɔli kɛ fɔlɔ donc masque distribution kan ka caya ou bien soit mɔgɔw b'a dɔn mais u t'a bato donc faut que mɔgɔw ka sensibiliser a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna pour que ka se ka masque in don wale ya wɛrɛw bɛ yen tɛgɛ ko kuma bɛɛ pour que ka mɔgɔw tanga ni bana in ma o fana kan ka bato. Ne ka baara ɲɛsilen bɛ muso ya bana ani muso kɔnɔmanw ka furakɛli ma o Gabriel Touré kɔnɔna na yan. Coronavirus bana min de don tiɲɛ de don dugana foyi t'a la k'a fɔ coronavirus a bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔna na a bɛ Mali fana kɔnɔna na yan donc mɔgɔ caman yera a yera minnu la a kɛra minnu ye dɔgɔtɔrɔ ye minnu tɛ dɔgɔtɔrɔ ye a yera a bɛɛ la donc coronavirus bana min de don bana min sigana foyi tɛ a la k'a fɔ ko namara b'a ko la o tɛ. Et puis bɛɛ kungo don ni bana in na bɛɛ kungo don faut que bɛɛ ka waleya ninnu jate bato pour que bana in ka a kun ta ka bɔ n kunna jamana in kɔnɔ. Geste barrière minnu fɔra mɔgɔ kan ka waleya ninnu bato masque don tɛgɛ ko ka furancɛ don mɔgɔ cɛ o bɛɛ fɔra bɛɛ b'a kalama faut que mɔgɔ ka sinsin o kan faut que mɔgɔ k'u bato pour que ni bana in ka kɛlɛ ko ɲuman pour que a nombre ka jigi jamana in kɔnɔ pour que ni bana ka tunu bana in an ka jamana kɔnɔ. Bon masque bɛ ka di mais n'i y'a jateminɛ hali sisan bɛɛ tɛ ka masque lamatarafa dɔw bɛ mɔgɔ caman bɛ yen n'i y'u ɲininka ko masque u bɛ sin k'u bolo don poche kɔnɔ ka masque bɔ a b'u bolo mais u t'a dɔn o bɛ se ka kɛ e bɛ temps min kɛ masque tɛ i nun na o bɛ kɛ sababu ye i bɛ se ka banakisɛ in i bɛ se ka jɛnsɛn ou bien i bɛ se k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ donc o bɛɛ la sisan an bɛ ladilikan min se mɔgɔw ma u ka masque continuer k'a don u mana kɛ chaque fois n'u bɛ jama cɛ la u ka masque don o bɛ kɛ sababu ye ka u kisi bana nin ma. Kabini ka kɔn a donni ɲɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ ani dabali caman tigɛ ɛlɛ ni Mali jamana bɛ se ka kisi nin banajugu in ma wa a donnen kɔfɛ u ye waleya caman sigi sen kan mɔgɔw kunnafonini ani k'u lafaamuya bana in yɛrɛ nacogoyaw la fo ka taa se a minɛcogoyaw ma wa u ma dan o ma jama lajɛrɛ maskidiw olu caman bolodara jamana in kɔnɔ association n'o ye jɛkuluw ye olu caman farala nin bana in kɛlɛbagaw kan fo ka taa se mɔgɔw ma minnu y'a dɔn u yɛrɛ ye ka fara nin bana in kɛlɛbagaw kan ɛlɛ ni nin banajugu in bɛ se ka silatunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Bon, min bɛ ka kɛ bolokɔfɛfɛn il est vraiment temps qu'il se rende à l'évidence parce que bana in c'est une réalité
caman b'a fɔ bon an bɛ jamana min fana kɔnɔ mɔgɔw hakilinaw tɛ kelen mais il est vraiment très important parce que an kɔni bɛ se ka min kɛ hali sini fana nous comptons faire des campagnes de sensibilisation donc an bɛ kuma mɔgɔw fɛ k'a yir'u la bana in ça existe et il est très important k'u hakili to a la parce que e dalen don a la nin dalen t'a la donc ale tɛ ka mesure respecter donc c'est vraiment très difficile que bana ka taa donc il est très important que an ka continuer ka campagne de sensibilisation kɛ pour que k'u la faamuya. HCA, nous sommes majoritairement étudiants en médecine et étudiants en pharmacie. Donc maintenant, dans la plupart des temps, on est hôpital ou konala. Donc on est jatemine ke hôpital konala banawato korosigilaw. On est jatemine a chamambe no maskite kununa. Donc olu bɛ tan ni ka segin kɛ donc ni a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ risque élevé don olu ka bana ta ka bɔ n'a ye kɛnɛma ka na a di mɔgɔ ma hôpital kɔnɔ ou bien olu ka taa hôpital kɔnɔ ka bɔ n'a ye donc o hukumu de kɔnɔna la donc an sera ka fitinin fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛnna masque hakɛ min ma an y'o dilan donc ka na a tila banabagatɔ kɔrɔsigilaw cɛ service damadɔ na à savoir Gabriel Touré gynéco ani urgence maintenant ani ponge en fana gynéco ani maladie infectieuse la. Kasanga ni alamisa juin kalo tile 11 san 2020 sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ Mali jamana ye mɔgɔ kura min sɔrɔ coronavirus banakisɛ bɛ mɔgɔ minnu na ko kura o bɛ tali kɛ mɔgɔ 55 kan n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta ka fara kɔrɔlen kan o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 1722 la olu de bɛ yen nɔ an bɛ donni min na i ko bi coronavirus banakisɛ kelen don ka mɔgɔ minnu nada mɔgɔ 61 olu bɔnɛna u ni na kɛnɛyasow la ka sababu kɛ covid-19 ye fɛn min ye mɔgɔ 76 ye olu fɛnɛ bɔnɛna u ni na Bamako fan wɛrɛw fɛ mɔgɔ 989 olu kɛnɛyara ka bɔ u ka coronavirus banakisɛ la ni wulikajɔ min kelen filɛ ni jɛkulu fɛ n'o ye ACA ye ka bafɛti n'o ye nun datuguna ye k'o di banabagatɔ kɔrɔsigibagaw ma walasa ka dankari kɛ nin banakisɛ in na a jɔyɔrɔ bɛ na kɛ mun de ye an bɛ wagati ni min na i ko sisan olu jaabi bɛ sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw la nin bɛɛ de kama dɔ kan ka fara ali bi wulikajɔw kan ani mɔgɔw kunnafonini kan k'u lafaamuya ka ɲɛsin nin banajugu in ma nka o tɛ se ka waleya fan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ coronavirus banakisɛ kɛlɛli o y'an bɛɛ lajɛlen kunnadonni ye k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔw jɛkulubaw n'o ye association ye jamana den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'o siraw ye an bɛ dankari covid-19 banakisɛ la donc ne ba defa masque c'est très important donc masque d'eau et puis distanciation aussi à respecter et surtout distanciation et puis torso voilà ikanabo donc c'est très important. Il faut respecter tous les gestes barrières. Merci. Donc une fois ni à bien respecter donc à bien demain que c'est. Donc on me sait qu'à mi fort moron l'anité de banana que banana be exister réellement que donc ou be mesures barrières respectées ou be précaution tard qu'à tout ce qu'on a ni faut tout bloquer nema qu'à masque de nous be c'est qu'à nous be bon ainsi que qu'à distance respectée. Alors écoutez au fenenko ani qu'à cacher donc ne pas defa masque c'est très important donc masque d'eau et puis distanciation aussi à respecter et surtout distanciation et puis torso voilà ikanabo donc c'est très important. Il faut respecter tous les gestes barrières donc une fois ni à bien respecter donc à bien demain que c'est. A nafa tɛ ban ka ban a nafa tɛ fɔ ka ban mɔgɔw ka kuma tɛ bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye i kan ka fɛn min san k'i yɛrɛ protéger n'o dir'i ma fu la ni dɛsɛra k'o don o kɔni o ye ko wɛrɛ de ye ne bolo sinon ne yɛrɛ bolo o kɔni o kan ka porter fan bɛɛ de n'i y'a don i b'i yɛrɛ protéger i bɛ mɔgɔ wɛrɛ protéger contaminaison ko t'a la a b'e nun na i bɛ se k'i yɛrɛ protéger n'a ye. Ne yɛrɛ kɔni bolo n'importe où tu vas a kan ka y'i nun na.
Ni jama lajɛ kunnafoni di minnu filɛ nin ye ka fara maskiw dili kan n'o ye nun datugunnenw ye minnu n'u bɛ se ka ko ka tila ka segin ka labaara tuguni n'a baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan ka sababu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka fara association kan fo ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ma a bɛ yirali kɛ u ka dongo do wulikajɔ la ka fara u ka cɛsiri kan walasa Mali ka kɛ jamana ye coronavirus banakisɛ tɛ jamana min kɔnɔ. Bon, dɔw ka fara kan je dirais pas parce que ni chiffres jateminɛ plus précisément à Bamako. Donc récemment on peut dire que alhamdulillah parce que ça fait pratiquement une semaine ou même plus d'une semaine ni Bamako ka jateminɛ ça ne dépasse pas 10. Donc je dirais que avec a commencé à canaliser Bamako alhamdulillah. Comme depuis banadam nena phobie geste barrière ou begala kale femme geste mun kan ke pour que gamoko tanga coronavirus ma donc campagne de sensibilisation begake donc c'est très important que moko hakilito o monna femme bega fo masque porteli agana regrouper ka dépasser ce degré sugudo ma chaque fois que distanciation se crée etc. Donc il est très important que moko hakilito geste na pour que banai amsega kumbe chugumna ka canaliser bi sogmadena unana ni masque ka di an ka banabagatɔ ma yani u somɔgɔ min b'u kɛrɛfɛ masque ninnu o ye ko ɲuman ye ni covid-19 waati la parisa ni bana bɛ yɛlɛma fiɲɛ de fɛ n'a bɛ dɔ la n'a sɔgɔsɔgɔra n'a tisora ou bien n'a kumana a bɛ se ka jɛnsɛn fiɲɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ donc ni masque donna a bɛ mɔgɔ tanga ni bana in ma. An bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɛsin coronavirus banakisɛ kɛlɛli ma walasa ka niw na kisi ka sɔrɔ ani yiriwa siraw k'olu yiriwa kokura. Coronavirus banakisɛ kelen do sababu ye ka dankari kɛ o sɔrɔ ni yiriwa sira minnu na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se kalankow olu yiriwali ma. Walasa ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma u ka wulikajɔ la sanga ani wagati walasa dan bɛ se ka kari coronavirus banakisɛ la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko ASEA n'u kelen filɛ nin ye ka wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin kɛnɛyaso fila ma n'o ye G kɛnɛyaso ye fo ka taa se Gabriel Touré kɛnɛyaso ma ni ka dili kɛ banabagatɔ kɔrɔsigibagaw ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ la kisi cogo min na ani ka banabagatɔ minnu n'o bɛ nin kɛnɛyaso ninnu na k'olu kisi fo ka taa se kɛnɛyaso yɛrɛ baarakɛlaw ma wale ɲuman dɔn kɛra banabagatɔ kɔrɔsigibagaw fɛ an ka ɲɛ jɔ u sɔrɔ duguna. Fudibaga ninnu foli o tɛ ban an b'o remercier hali bi ala ka caman di mu k'a di mɔgɔ caman ma a tɛ minnu ninnu na u ye mɔgɔ caman servi dɛ mais à présent mɔgɔ caman de bɛ yen mun ma fɛn sɔrɔ donc u ka courage sɔrɔ u k'a di mɔgɔ tɔw fana ma i b'a ye hali ni nana dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ bien vrai k'a bɛ dɔw ninnu na mais mɔgɔ caman de fana bɛ a tɛ minnu na donc n'a y'a d'u ma ka conseil d'u ma vraiment u yɛrɛ ka intérêt don c'est dans l'intérêt de tout le monde. An b'u fo k'u wale ɲuman dɔn hali bi ala k'u bolo mɛn a la ala ka jamana ala k'a lakana covid-19 na ala ka bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma ala k'an kɛ k'a mɛn ni fali tilo ye ala ka bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma. A nafa diyara n ye yɛrɛ de parce que n y'a mɛn k'a bɛ distribuer ne kɔni tun ma deli ka bɛn n'a ye ni yan tɛ i y'a ye an yɛrɛ de taara dɔw kala an yɛrɛ ye k'a don des fois an bɛ taa kala a tɛ bɛn i b'a don i na a b'i seere ou bien a bɛ kɛ cogo dɔ la a b'i gêner i b'a bɔ. Mais ni n'a ɲɔgɔnw ni dilanla kama donc ni n ye nin sɔrɔ a diyara n ye yɛrɛ de. Ayiwa an ka visiteurs an nisɔndiyara sɔgɔmada in na an nana ka na bavɛti di an ka banabaatɔw n'u ka kɔrɔsigiw ma a diyara n ye a bonyana an ma an b'aw fo aw ni ce ala k'aw sara ni hɛrɛ. Ka kuma laban ka jeunes ninnu fo k'u wale ɲuman dɔn et puis ka f'u ɲɛna k'u encourager ka f'u ɲɛna k'u ka to u ka baara fɛ. Donc ne ka kumakan laban comme on l'a dit an ka jɛkulu in filɛ nin ye ASEA an ye écoledenw de ye donc se wɛrɛ t'an ye. Voilà, donc à travers les gens qui nous regardent, n'a sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ yen nɔ k'an dɛmɛ pour que an ka se ka continuer an ka baara ninnu fɛ an ka se ka baara fanga bonya parce que se ni min b'an ye an y'o de kɛ tantɔ donc ni mɔgɔw sɔrɔla parce que an ka baara yɛrɛ tagalan y'o de an bɛ dɛmɛbagaw ɲini an na à chaque activité mais ni activité in an ma dɛmɛbaga sɔrɔ an yɛrɛ de y'an ka dɔnniw fara ɲɔgɔn kan ka activité kɛ mais ni mɔgɔ sɔrɔla min bɛ se k'an dɛmɛ donc pour que ka activité in ka a lawaleya k'a ɲɛ donc coronavirus kɛlɛli ko la hali ni masque ko dɔrɔn tɛ n'an bɛ se ka baara wɛrɛ minnu kɛ ka fara nin kan donc o bɛ diya n ye kosɛbɛ quoi. Je suis le chef du département d'anesthésie, de réanimation et de médecine d'urgence du CHU Gabriel Touré. Dans ce département, il y a le service d'accueil des urgences que je gère au plus près.
l'information que je viens d'avoir tout de suite de la part des étudiants en médecine qui font un mouvement vers nous pour dire qu'ils viennent apporter leur contribution quant à la lutte contre le Covid-19 en distribuant des masques aux ayants droit des patients qui sont au niveau des urgences. Ça nous va droit au cœur. C'est dit que c'est une action qui est tout à fait à saluer, surtout venant d'étudier en médecine, donc de futurs médecins qui déjà étant sur les bancs commencent déjà à penser aux patients, commencent à penser aux ayants droit des patients. Quant à la protection, je pense que c'est, comme on le dit, c'est chapeau, il faut le dire chapeau. Et c'est ça, un médecin, ça doit être quelqu'un qui non seulement soigne par les médicaments, soigne par la parole, mais soigne par son comportement. Et ça, je pense que c'est un comportement qu'ils viennent de nous montrer qu'ils ont à leur niveau, et on ne peut que saluer en tant que formateur. Et j'ose espérer que cet exemple va se multiplier auprès des autres étudiants, parce que ça, c'est quelque chose qu'il faut encourager, surtout en cette période. Il est arrivé un moment où on les a même demandé d'aller se reposer pour éviter de les contaminer. Si eux, ils ont pensé que non, on ne peut pas aller en dehors des structures parce qu'il y a un risque là, nous venons non seulement travailler, mais en plus de ça, nous venons pour donner quelque chose aux ayants droit des patients, des masques. Je ne peux dire que chapeau pour ces jeunes-là, et je les encourage à continuer dans cette dynamique-là. C'est dans ça qu'ils vont être d'excellents médecins, et c'est dans ça qu'ils vont surtout compatir aux problèmes que vivent tous les jours les patients et les ayants droit des patients. Bon, qu'est-ce que je pense de l'augmentation du nombre? Je pense qu'il faut quand même relativiser cela, parce que vous savez qu'au début, on ne faisait pas beaucoup de tests, et aujourd'hui, la dynamique du ministère de la Santé consiste à dire qu'il faut tester tous ceux qui ont un contact avec un patient. Donc ça peut être déjà un biais en fait, qui fait que plus on teste, plus on va découvrir des patients, et mieux ça vaut. Pourquoi? Parce que dès qu'un patient est testé positif, il est tout de suite pris en charge. Donc on casse le circuit de transmission de cette pathologie-là. Donc ça ne doit pas nous inquiéter. En tout cas, moi, ça ne m'inquiète pas. Moi, je pense qu'on est sur une bonne pente, parce qu'aujourd'hui, de plus en plus, on découvre, on isole, on casse la transmission de la pathologie. Je pense que c'est tout bénéfice pour la population. Et mieux que ça, on sait aussi que plus le nombre de patients d'infectés augmente, et plus la population est immunisée. Et là aussi, c'est tout bénéfice par rapport à la population globale. La population globale. Donc, il ne faut pas que ça inquiète beaucoup les gens. C'est vrai, on n'aime pas avoir du tout des malades, mais je pense que c'est juste parce qu'aujourd'hui, on a augmenté le rythme, on a augmenté le nombre de patients testés, ce qui fait qu'on découvre beaucoup plus de patients infectés. Ka awla dɔnniya k'a fɔ an ka bi kɛnɛya jamukan kun bɛ ka boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ coronavirus kan n'o ye bana min n'a kelen don ka diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ wagatinin min na i ko bi, wa a kelen don ka mɔgɔ caman bɔnɛ u ni na dan tɛ mɔgɔ min hakɛ la fɛnɛ. O de fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi kɛnɛya jamukan na. Aw ni ce aw ka ɲamadali la, a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ ye.